tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jɛlen aw b'o sɔrɔ an ka wulikajɔ bɛnnen bɛ min ma o de ka kunnafoni jɛlen ka sɛnsɛnlen ɲini k'a d'aw ma bamananw ka kuma don ko n'i ye nɛn ye bolokoni ni ɲɔgɔn cɛ ko n da tɛ kɔgɔ ɲini na a bɛ tulu ɲini na ou bien a bɛ sukaro ɲini na o de la n b'a fɔ ɲɛna ko kunnafoni n'a dira i ma a b'i fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da kunnafoni ɲuman a bɛ maanifin lafiya a b'i farikolo kɛnɛya a b'i hakili kɛnɛya wa a b'i kɛ ka diɲɛ faamu a b'i kɛ ka kow faamu a b'i kɛ ka sira jɛlen ye a b'i kɛ k'i bilasira min bɛ se k'a to i b'i yɛrɛ sɔrɔ cogo ɲuman na kunnafoni an b'a daminɛ min ye bi o de ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko campagne agricole o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi an ka sɛnɛ bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ yan fɛnba saba o de taara fɔ o fɛnba saba sɛnɛ y'a fɔlɔ ye bagan mara ani mɔni o de ye an ka économie fanba ye an ka économie sinsinna a n'a a jɔsen ye o ye n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ a bɛ san 10 bɔ sisan san o san an ka fɛn min bɛ wele ko campagne agricole k'a kɔni bi perturbé par rapport à la situation sécuritaire n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinata in e ko bɔlɔfa dalen t'o kan wa ni salo maanifin caman bɔla ka bɔ sigiyɔrɔ ma se ka sɛnɛ kɛ ɲinata fana b'o sira kelen kan n'i y'a ta k'a lajɛ an ka région dɔ bɛ yen précisément région du centre et du nord olu kɔni gɛlɛyaba b'u dala sɛnɛko in na a daminɛ kɔni na caman bɛ ka siran ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ la an hakili b'a la an ka finitigiw u bɛ wulikajɔw fɛn fɛn na o b'o bɛɛ la walasa malidenw ka se ka lafiya u bɛ se ka sɛnɛ kɛ u ka se ka sigi sigiyɔrɔ la dugu caman bɔra o nɔ na o fana kɔfɛ maa minnu bɛ yen nɔ dugu dɔ minnu tora caman bɛ yen a waati na kuma bɛ ka fɔ an ɲɛna k'u bɛ ka minɛ u ka foro kɔnɔnaw na n'o ye u bɛ taa forow lajɛ u bɛ taa a lajɛ ka i n'a fɔ baara ɲɛbila baaraw kɛ dɔw bɛ minɛ yen o de ye maa caman lasira o de la i bɛna ye k'a fɔ ko ɲinan kɔni kuma min bɛ ka fɔ o de ye jamana marabaaw ka fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan min bɛ se k'a to u bɛ se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ sɛnɛkɛlaw kɔni kunkan bɔlen don fan bɛɛ fɛ k'o welekan kɛ ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ani Mali i n'a fɔ finitigiw ɲɛmaaw ma n'i y'a ta k'a lajɛ fasoba Maliba denw kɔni olu ka dumuni fanba ye sɛnɛkɛfɛnw ye malo n'u ɲɔgɔnnaw o de la a bɛ k'a fɔ walasa ka kɔngɔ kɛlɛ walasa ka kɛlɛ yɛrɛ juguman k'o kɛlɛ crise sécuritaire k'a kɛlɛ o de ye ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ka ɲɛsin o ma n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko précisément culture an n'a ɲɔgɔnna caman o de la wele kɔni kunbilalen don maa minnu ye festivalw ye maa minnu ka baara o de ye ka kow ɲɛnabɔ festival ko sira fɛ culture ko sira fɛ a festival kɔni kun daminɛna an ka jamana in kɔnɔ Kulukɔrɔ kaw fɛ région filanan na Mali région filanan na a bɛ fɔ o festival min kɔni ma ko festival Aɲa 2025 a kɔni kun bɛ sen na n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ kɔni kɛra ka festival in ka a ko kɔrɔma don sabula an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko ɲina ko 2025 in bɛ kɛ année de la culture ye o de kama wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ ka kɛ bɛ se k'a to maa minnu ka baara ye culture a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o de la olu fana y'a hakilinaba dɔ sigi sen kan hakilina min dun b'a wele ko marketing territorial an ka so o kɔni o sigira hakilina in kɔni sigira n'o ye programme ba ye programme min n'a sigira bɛ se ka to ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a ɲɛsin adamadenw ma minnu ka baara ye nin fɛn ninnu ye n'an bɔra yen an bɛ taa précisément an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko procès de l'avion o affaire in kɔni e ko o kun dayɛlɛ mɛ o tila ka datugu tuguni wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra min bɛ se ka to ni muso in n'o ye fili madame Buhare Fili Sisoko n'a bɛ se ka bila cogo min na mɛ a ma se ka kɛ wa a ka avocat kɔni fo ka taa fara avocat min ye Dabita o ka avocat ye u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka ɲinini kɛ min bɛ se ka to olu ka maa ninnu kɔni bɛ se ka bila Fili kɔni a banabaatɔ laban de kun bɛ juge ɲɛma u ka procès laban min kɛra i n'a fɔ min a renvoyé ka taa bila le 2 juin na mais n'i y'a ta k'a lajɛ juge kɔni ko olu tɛ se ka ni maa ninnu ka kannabila provisoire kɔni kɛ fɔlɔ k'u bɛ a waati kɔnɔ waati min fɔra n'o ye 2 juin ye u ka jugement kan ka kɛ waati min na n'an bɔra halisa an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma
ko ina fo sankolo ko o kunnafoniw kɔni direction beleba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko direction de la Mali météo olu kɔni ye kunnafoni kɔni bɔ ka bin ka jira k'a fɔ ko ni semaine minnu bɛ nalen ko kɔni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'o o de ye chaleur juguba kɔni bɛna bin jamana in kɔnɔna na o chaleur juguba in o bɛna kɛ sababu ye ka maanifinw k'u sɛgɛn kosɛbɛ u farikolo la i bɛna ye k'a fɔ ko in kɔni ye k'a ma daminɛ wa kunu maa caman kun wasilen dɔ de hali n'a sɔrɔ i sigilen kun bɛ i n'a fɔ fɛn sumalen kɔrɔ i kun bɛ wasi sabula i kun tɛ se k'i kun bɔ kana ma wa u y'a jira fana k'a fɔ ko nin wulikajɔ ni nin baara in kɔni ko bɛɛ lajɛlen bi kɛ a bi kɛ i n'a fɔ waati yɛlɛmaw hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ hali samiyɛ yɛrɛ daminɛ cogo fɔlɔ o bɛ ka maaw lasiran sabula inondation ni fɛn caman bɛ yen o commencera ka kɛ ji commencera ka don maaw sɔ kɔnɔ i sigilen ou bien i dalen i ka dilan kan soit i kɛrɛ bɛ ɲigi ou bien i bɛ wuli k'i sigi k'i b'i sen da i sen bɛ taa jɔ ji la i ka so kɔnɔna na a ko kɔni o daminɛna météo kɔni bɛ ka kangari da maaw ye ko bɛɛ ka janto i yɛrɛ la hali sisan an ka jamana in kɔnɔ an bɛ to an ka balonko la n'an taara an ka balonko sira kɔni fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko malidenw minnu kun ye U17 ye nka olu de ye kun ye maaw ye maa minnu dun kɛra maa filanan ye farafinna balontan kan min kɛra je vais dire Marocains fɛ yen nɔ u kɔni u ka tirage belebeleba kɔni dɔ kɛra Katarikaw fɛ yen nɔ o tirage in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni Mali kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ groupe L o kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamanaba in n'o ye fasoba Maliba n'ale de kɛra vice champion ye i bɛna ye k'a fɔ kɔni vice champion d'Afrique a bɛna taa a yɛrɛ sɔrɔ cɛbankulu cɛ la jamakulu min ni an bɛ dugawu de kɛ sa an ka cɛdenw ye Ala ka kɛ kunkarata d'u ma Ala ka jɔyɔrɔ ɲɛnama d'u ma n'u ma kupu kɔni sɔrɔ u ka jɔ jɔyɔrɔba la sinon min kun ka d'an ye kɔni o ye kupu de Ala k'o don malidenw garisɛgɛ la o kana di an fɛ yan an ka se ka jiba min o daga in kɔnɔna na n'o ye kupu da an ye nin de bɛ dansigi kɛ précisément an ka nin waati in na a kunnafoniw na k'a lase aw ma sanni an ka bɔ kuma kɔnɔ an b'aw wele k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma sibiri sɔgɔma 8h je vais dire 9h an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison la presse la groupe lumière o ka lancement belebeleba kɔni bɛna kɛ min bɛ se ka to maanifinw bɛna faamu activité minnu bolo dalen don wa o baaraw kɔni bɛna daminɛ n'Ala sɔnna ma nin sibiri in na dɛmɛbaw wele kɛlɛlen don ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma baara ninnu kɔni nu donni kɔfɛ le 14 juin n'Ala sɔnna ma balontan kɔni b'a daminɛ Mali kunnafoni dilaw ani Mali artistes o kɔni bɛna bila n'a fɔ u filani dɛbɛ la n'an bɔra o la o ko in bɛɛ bɛ kuncɛ ni concert belebele concert min bɛna kɛ précisément an ka jamana in kɔnɔ parler de la culture kɔnɔna na wa nin concert in a bɛna kɛ sababu ye sababu min b'a to adamadenw bɛ ɲina u ka gɛlɛyaw n'u ka tɔɔrɔw ko a dɔn kama wa maabaw de welela kɛnɛ in kan maa minnu ni o bɛ se dɔnkili la o bɛ se comédie la o n'u ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ kɔni bilen don maliyɛnw bɛɛ ma an k'an cɛsiri an ka na ni baara in kɛ groupe lumière o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bi foli ne ta lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni cɛ aw ka lajɛ ko ɲuman na nin de kun ye kunnafoni ye an sera ka min lase aw ma Amadu Sala Ture kuma kun bɛ ale bolo k'a lase aw ma cɛdɛdaw ale tigɛ kun bɛ caméra la min bɛ se k'a to aw bɛ se ka na sɔrɔ ka bɔ studio kɔnɔ montage o bɛna kɛ AST fɛ a ye kan bɛn n'Ala sɔnna ma nin waati kelen sini n'Ala ka jɛ ye. Voilà an balima lajɛlikɛlabagaw aw bisimila ni minɛ. Kidibuya jumɛn tun Dramani? Nin journal de a bɛ fɔ nin ma ko groupe lumière. Groupe lumière. Kosɛbɛ i ɲɛ b'a titre la sanfɛ 5e édition. Olu bɛ yen nɔ san o san mois de juillet la u b'u ka anniversaire kɛ. Mina mois de juillet la u kɛlen don ka événement caman activité caman ba de labɛn cɛkɔrɔba. Denmisɛnninw bɛ taa cɛkɔrɔbaw bɛ taa et puis u ko ni cɛkɔrɔba fɛn o fɛn ta la u bɛ taa cɛkɔrɔba ɲɛnafɛn de di o tigi ma. O bɛ maa ta yɔrɔ bɔ. Yɔrɔ dɛ matchiw de bɛ kɛ balontan farikolo ɲɛnajɛ. Awɔ n bɛna min f'i ye journaliste presse écrit olu ni. O tɛ sɛbɛnnikɛlaw ye wa? Journaliste ni sɛbɛnnikɛ. Très bien olu ni comédiens de bɛna balontan kɛ. A don ne yɛrɛ bɛ dɛmɛ bi don i ma deli ka dɛmɛ bi yan ka ko fara da k'a ci a bɛ taa bari minɛ pap ballon bɛ tilan fila ye kelen bɛ taa jɔkɔrɔ kelen bɛ taa kɛnɛma. Olu bɛ se ka refusé kati dɛ. N ka cɛ o 0,50 de billet. D'accord. N ka cɛ o tɛmɛnen kɔ journaliste minnu fana ka baara ye caméra audiovisuel yɛrɛ kɔnɔna quoi donc olu fana ni jɔn ninnu tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ.
olu lumière tɛ sa ala olu ni musicien fɔlikɛlaw o tɛ dɔnkilidala fo dɔnkilidala artiste dɔrɔn ni fɔlikɛla ni a bɛ fɔ ten de ko artiste a b'a fɔ dɔnkilidala ye an bɛ artiste de sa olu ni musicien de bɛna balontan kɛ i y'a faamuya match 5 de bɛ yen a caman de bɛ yen nɔ o kɔfɛ mais le 12 su fɛ ka dugujɛ le 13 la palais la capitaine salle kɔnɔna la concert géant de bɛ taa kɛ yen ne bɛ taa yen e bɛ taa dɔɔnin kɛ yan e b'a ko concert le 12 ne bɛ taa yen e bɛ taa mun kɛ comme t'as dit la muto la kɛ o jumɛn cɛkɔrɔba i sigi yan sa tu es pressé avant les pressés même sigi yan i sigi yan le but tɔgɔ la n'o tɛ kɛ kuntigɛ ye i bɛ taa da fɛ ye bamanankan dabila concert dɔ de bɛ yen n ka cɛ n'i bɛ taa jija i ni musokɔrɔba ni musojigin ka taa ɲɔgɔn fɛ i jala kana taa dɛ c'est ça ton problème ne de ko n bɛ taa awɔ e bɛ ne ka choix kɛ cogo jumɛn na o i n'i ka denbaya bɛɛ ka taa san kɔnɔ siɲɛ kelen i n'i ka denbaya ka bɔ ka taa ninnu na o de ka ɲi e bɛ san bɛɛ k'i ka denbaya bɛ kɔnɔ nisɔngoya o ma ɲi sa bɔ n'o ye dɔrɔn fiɲɛ k'u fifa wa ne don an bɛ min fɔ bamakɔkaw ye bɛɛ ni i muso n'i ka denbaya ka taa bɔ ka taa kɛnɛ café des arts la café des arts la 12 juillet le 13 la an bɛ taa bila dana ne yɛrɛ bɛ taa mɔgɔw la yɛlɛ mais ka taa ni bɔlini fɛ n'u yɛlɛla kosɛbɛ ni ɲɛji wɔrɔ u b'a dɔɔnin kɛ bɔlini kɔnɔ ji naga di palais kɔnɔ quoi d'accord voilà problème t'a la donc sisan ne b'a préparation daminɛ il y a pas de problème de vie ne bɛ taa alors i bɛ muso bɛ cogo min na walasa i ka fangaba sɔrɔ voilà fanga kɔni bɛ ne na kan bɛɛ tilema tɔgɔma balimakɛw n balimamuso électromina de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra memo sira fara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu b'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya